Okay. Okay. Ok. Salam alaikum an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur. Bi ye aujourd'hui le 9 septembre 2022. Donc m'a ɲini aw fɛ a ka vidéo partager a ka kɛr caman bila partager parce que mɔgɔ ŋaniya jugu ni mɔgɔ acide dɔw u bɛ k'an ka page signalé a bɛ wagati bɔ. Donc a y'a partager a ka kɛr a ka o caman bila a ka kɛr caman bila. Donc n ka foli bɛ an ka titre d'abord o ye ko fila Mali armée bɔra ka exploit ba dɔ de kɛ ɲafunge an bɛna an da don o la. Titre filanan ye mun ye Assimi bɔra k'a ka tiɲɛjala 4 fɔ a ye tiɲɛjala 4 fɔ Nigeria délégation ye Ivoirien ninnu bilali la an bɛna ka na an da don o sujet fila la. Donc ani nouvelle wɛrɛw bɛ an bolo an b'olu fɛnɛ fɔ émission kɔnɔna la. Donc a y'a partager a ka segin ka partager. Ni yɔrɔ la an ka foli bɛ se Cheikh Tiyami Aidara Sherifukɛ ko kangoman tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansa kabako fura tigi. Ala ye Sherifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma. Tension, diabète, furudimi, rendimi, kɔdimi a ka ca Sherifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. Nin tɛmɛlen ko an b'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. N y'o de fɔ n ko dɔnnibagaw ma ban Mali kɔnɔ mais an bɛ se ka fo dɔgɔyara sinon o ma ban dɛ kelen-kelenninw bɛ yen. Don min na Lasana Kanɛ ŋunana a don Mali bɔra kalama i bɛ k'a dɔn ko min bɛ sen na. Wa kala k'a bɛ Mali dɛmɛ Mali ti bin tant que k'ale balolen to an ka foli bɛ Cheikh ye fo yan fo Segu ka Asharafu Sharafa ka o fo cogo kelen na ka Buye Aidara ninnu ka o fo cogo kelen na Sofi Bilal a ka ca ka Jɛnɛ karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw Ponori karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw fo minnu bɛ dugawu kɛ diɲɛ don o don. O tɛmɛlen kɔ autorité morale Segu a fɛnɛ a ka foli ye o belebele bɛ yan ka Segu Tunkara fo est-ce que y'a faamu Jo Bala halisa ko Ala ka hinɛ an balimamuso min banna ko Ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ sumaya Bubu Mabel Damangile ninnu bɛɛ ka foli bɛ yan voilà. Donc ka Cheikh Lasana Kanɛ ka mɔgɔdamu dɔ fɛnɛ fɔ an ɲinɛ n'a ka foli kɔ n'o ye Abubakar ye a bɛ Kati a fɛnɛ a ka foli belebele bɛ yan. Donc n bɛ ka aw kɔnɔ le temps que a ka se ka partage caya dɔɔni pour que n ka don information na voilà a ye partage de caya a ka kɛr envoyé ka partage caya ka kɛr envoyé est-ce que vous voyez. Donc malidenw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur. An bɔra ka information dɔ sɔrɔ armée ka page kan ko armée bɔra ka attaque ba dɔ de repousser an bɛ wagati min na Faransi kalila ko f'a ka Mali kɔrɔnfɛla tila k'a di rebelle ma. O de la a bɛ ka sema lamuruti ka sema su sema ni Mali ka kari ɲɔgɔn na a b'o projet de la a bɛ ka terroristes a bɛ k'u su ka u bila Mali armée la. Ale ni terroristes de bɛ ka jɛ bi ka Mali armée attaquer a hakili b'a la terroristes ye Mali attaquer talata ye est-ce que y'a faamu armée wulila ka bunteli daw kan u ye boli u sa tagama ye su caman bɛ yen o tɛmɛlen kɔ i b'a ye u bɛ ka terroristes su tuguni mɛna ka yanfan na pour que ka terroristes bila Mali armée la parce que u bɛ fɛ de ka kɔrɔnfɛla le classant u y'o objectif u y'o de fixer u yɛrɛ la donc soldats français yɛrɛ olu yɛrɛ de bɛ ka fara terroristes kan ka Mali armée attaquer bi tubabu su baden photo bɛ Mali armée bolo tubabu su caman de bɛ ka bɔrɔntɔ bi Mali armée fɛ o de la an kan ka armée fo an b'o baara kelen na a bɛɛ ye kɔrɔnfɛ yanfan ye an nana ka na mɛn ko armée k'u ye attaque belebeleba dɔ repousser Ɲafunge mara kɔnɔna la n balimaw c'est-à-dire an b'a fɔ n ko bravo l'armée ko Ɲafunge mara kɔnɔna la u nana ka na Mali armée de attaquer u y'an attaquer aux environs de 13h bi aux environs de 13h u kɛlen ka attaquer u t'a dɔn n'u tun b'a dɔn u t'a se fila u ka attaque wuli ani Mali albatrosu an ka Su-25 olu ka wuli ka Ɲafunge sankolo minɛ hélicoptère olu bɛ ka voler à basse altitude u ye bunteli siri terroristes la u bolila ka to k'u ka minɛn to armée
mɔgɔ kelen pour le moment a fɔra ye ko mɔgɔ kelen ma sa Mali soldat la terroriste baden de su dadadadalen bɛ yen yafunge n'u kun b'a dɔn n'u b'a dɔn ko Mali ka avion ka teli wallahi u t'a kɛ n'u b'a dɔn ko cɛw pɛrɛlen don déterminés don dugumala la an ka hélicoptère ninnu u bɛ se ka frappeli kɛ de jour comme de nuit an ka sanfɛ avion ninnu fɛn ɲɛ man di ka olu bɔ o de la malidenw bɛ min fɔ aw ye a y'a bila aw kunna ko Mali sécurité garantilen don Mali sécurité assurélen don a y'a bila aw kunna Mali kan a bɛ se ka attaquer mais i t'a mɛn ko kan minɛ la donc armée ka renfort n'a ka avion selen yɔrɔ min na terroristes u ye boli u sa tagama ye n y'o de fɔ Mali localité tɛ yen bi k'a yɔrɔ attaquera k'an ka avion tɛ se ka se a teliyalen est-ce que y'a faamu disons a sumayalen o ye minute 15 a teliyalen minute 30 Mali région tɛ yen bi Mali yɔrɔ tɛ yen k'an ka avion tɛ se ka wuli ka taa dɛmɛ don mun de y'o changer ni transition ye nali min kɛ gouvernance de yɛlɛmana méthode de yɛlɛmana an ye wari min don minɛnw na an ma nimisa la bi an ma nimisa la sini o de la politicien fɛn fɛn mana mankan bɔ politicien fɛn fɛn mana i nɛn jɛ a kan ka nin fanga in k'an ka wuli a kama malidenw a kana kala don aw ɲini a ka bɛn n'a ye a kana politicien si lamɛn a kana tugu cɛ si kɔ n'a ko a bɛ marcher ka transition in kɛlɛ parce que ni transition in ala mɔgɔ minnu bɛ yan ala de y'u ci an ma pour que ka Mali libérer Mali dɔrɔn tɛ dɛ ala de y'u ci an ma pour que ka farafinna libérer ka Afrique libérer n'i y'a ta k'a lajɛ sinon talata ye kunu fana avion taara démonstration lamaga yen est-ce que y'a faamu ka renfort di ka appui aérien di Gatia ale ni MSA ma Mali bɛ ka attaquer front sugu bɛɛ la France bɛ ka objectif dɔ de kɛ ko ka Mali régime ko k'a labin ko ka Mali tomber est-ce que y'a faamu avant décembre u kɛlen bɛ ka o baara de daminɛ u ye terroristes su k'u bila an na u yɛrɛ ka soldats ɲagaminen b'u la en même temps u b'a la ko réseaux sociaux fana k'u ka wuli an kama bon ala ɲɛ b'a la u bɛ k'an ka vidéo signaleli min kɛ u bɛ ka an suivre parce que u bɛ ka suivre les acteurs influents u b'a essayer ka olu ka audience minɛ pour que olu kana se ka jamanadenw sensibiliser pour que ka jamanadenw ka tiɲɛ yir'u la France ka nkalon kana se ka san sɔrɔ donc u y'o baara de daminɛ ko objectif de fixer ka Mali labin sur le plan de la communication sur le plan sécuritaire hali n'u bɛ nkalonjugu de ta k'a danna ka taa fɔ k'an bɛ ka civiliw faga ka taa fɔ k'an bɛ ka bin musow kan u b'o baara de la an bɛ wagati min na MLA olu m'a faamu u bɛ ka olu fana manipuler k'u nɛgɛn k'u bila manipulation kɔnɔ olu fana bɛ ka wele est-ce que y'a faamu ko ka azawa di olu ma mais u ti kodɔn n'i tɛ wara dɔn i b'a ta kuma n kɔni n t'a fɔ n ko armée ka taa rebelles attaquer mais n kɔni b'a dɔn Assimi ni Sadio Camara molibaliya de banna mɔnɛ de tɛ don an na tuguni o banna quoi donc n bɛ min fɔ aw ye o tɛmɛlen kɔ koba filanan min kɛra est-ce que y'a faamu ko koba tɛ mɛn ka kɛ mais a bɛ mɛn ka lakali malidenw i b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire cɛla la au niveau des 43 militaires an y'a faamu sisan ko bloquelen bɛ niveau min na an y'a faamu sisan mun de bɛ k'a to est-ce que y'a faamu nin ko in yɛrɛ balalen bɛ jaja malidenw o de la an ka wuli an ka ko ɲɛɲini an bɔlen ko ɲɛɲinili kalama sisan n b'a fɔ bi ne tɔ dara Assimi na n dara la k'a fɔ ko cɛbakɔrɔ don n dara la k'a fɔ an ka transition in mɔgɔw walahi u tɛ siran an ka transition in tɛ reculer wa an ka transition tɛ bagabaga u bɛ se ka maloya jamana ma de u bɛ se ka gasi jamana ma mais jamana tɛ Mali bagabaga an bɛ wagati min kɔnɔna la o de senfɛ n bɛna kabako de fɔ aw ye a y'a partager c'est à dire mun de kɛra sisan a b'a dɔn k'a fɔ Nigeria ye délégation dɔ de bila sisan ka na Assimi Goïta rencontrer délégation nalen Assimi rencontrer délégation tilalen présidence de la République n'o ye Assimi bɛ yɔrɔ min na président de bɔra sisan ka communiqué kɛ c'est à dire Nigeria délégation nana kun min na président ye communiqué kɛ k'a nakun fɔ ko min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ transparence ko foyi tɛ dogo k'a bɛɛ da kɛnɛ kan o de la an bɛna faamu k'a fɔ ko Assimi ye cɛ ye o senfɛ mun de kɛra i b'a ye Mali ka communiqué la communiqué tɔ o ka c'est à dire a tɔ o nafa ka dɔgɔ mais min m'a intéressé Côte d'Ivoire sujet la i b'a kalama k'a fɔ Nigeria u ka délégation nalen u ko k'u nakun dɔ ye ko ka Ivoiriens ka soldats minnu bɛ an fɛ yan ko ka soldats labila ko ka soldats libérer ko ka soldats ko Assimi ka soldats ninnu di olu ma u ka taa ni u ye Assimi bɔra ka kantigɛda de yira o la Assimi ye tiɲɛ de f'u ye a ye tabali gosi ko bloquelen bɛ niveau min na Assimi y'o de f'u ye Assimi ye mun de fɔ n balimaw Assimi y'a yira Niger délégation na est-ce que y'a faamu ko Ivoire sɔrɔdasiw minnu bɛ an fɛ yan bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ
ko Ivoire be ka bara min kɛ ani sarasu bilali o be ka o démaleli min kɛ k'u cɛ ka jan. Assimi ko bi ko ni Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ est-ce qu'il y'a faamu ko mɔgɔ be ka Mali déstabiliser mɔgɔ be a fɛ ka transition la bi mɔgɔ be fɛ est-ce qu'il y'a faamu Assimi ka fanga in ka ban ka mɔgɔ kelen kila bɛɛ be Côte d'Ivoire olu be ka fɔ k'an ka sarasu bila mais olu be ka Maliens abriter Maliens minnu be ka faso janfa Maliens minnu ni Mali kelen be ka mandat d'arrêt international da u kan Maliens minnu b'u k'u to Côte d'Ivoire k'u be Mali déstabiliser ka Mali fanga fere a nun kan ko Côte d'Ivoire kelen be ka o Maliens héberger n balimaw cɛ a kumana dɛ i b'a dɔn a ye déclaration ba de kɛ nin ye révélation ba de ne yɛrɛ kun b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛna nin révélation k'an bɛna kariya ka nin fɔ Assimi ma tila dɛ a k'u ma ko n'a ma ɲɛ ko dégâts kɛra Ivoire ye ko dɔ kɛ ko min ma ɲɛ normalement Ivoire man ka sɔn tuguni est-ce qu'il y'a faamu ka Mali mɔgɔw héberger Maliens minnu n'u bɛ ka faso janfa Maliens minnu n'u bɛ ka Mali dɔgɔya est-ce qu'il y'a faamu k'u to depuis Côte d'Ivoire mais aw hakili jigin o cɛ min ko k'ale ye président ye Ibrahim Ayinaya Kamara Ibrahim Ayinaya Kamara n'a y'a fɔ k'a ye président ye k'a to Côte d'Ivoire aw m'a mɛn ko Ivoire y'a minɛ aw m'a mɛn ko Ivoire y'a minɛ k'a di Mali ma n'an tilala ka cɛ in ye Faransi Mali kɔnɔna la justice ye mandat d'arrêt da mɔgɔ caman kan n'a mɔgɔw bɛɛ bolila ka taa Côte d'Ivoire u caman bɛ Côte d'Ivoire u b'u ka déclaration kɛ k'u to Côte d'Ivoire Assimi ko jamana min bɛ bɛn fɛ jamana min bɛ fɛ kɛlɛ ka ban est-ce que y'a faamu u fila ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que o kan ka Maliens héberger Maliens minnu ni Mali keri b'u nɔfɛ Maliens minnu n'u bɛ ka fanga déstabiliser Assimi ko in sera niveau ma sisan c'est-à-dire ko mɔgɔw bɛ ka delili kɛ fankelenma de mais mɔgɔ si tɛ ka kuma Côte d'Ivoire fɛ Assimi ko delili bɛ ka kɛ delili fankelenma de a y'o fɔ Niger délégation ko mais mɔgɔ si tɛ ka kuma Côte d'Ivoire fɛ Assimi ko sera niveau ma a bɛ ka fɔ ko Mali ka soldats bila Mali ma ban o ma mais Ivoire fɛnɛ ka kan ka ko dɔ kɛ il faut une contrepartie mais soldats bila a fɛnɛ ka ko wɛrɛ kɛ est-ce qu'il y'a faamu an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen ko mɔgɔw di an ma an ka mɔgɔ minnu bɛ yen ni mandat d'arrêt dalen don u kan u k'o d'a ma n'i y'o di an ma sa i b'a ye k'a fɔ ko bɛ nin ko in na balanyɔrɔ b'a la i b'a ye a balanyɔrɔ bɛɛ bɛ wuli ka bɔ yen ne ko nin de la n ko tiɲɛ la Assimi ye cɛbakɔrɔ ye ne ko nin na gouvernement in u kunkolo b'u kan da la u b'u taga sira dɔn c'est-à-dire n'a hakili b'a la ne delila ka nin proposition kɛ wallahi u ye n ka proposition ta n kɔ ne delila ka proposition kɛ n ko Ivoire soldat minnu b'an bolo n k'u gardeli nafa t'a la n k'an ka demander n ko ka échange kɛ n'a hakili b'a la n y'a kɛ nin page kelen kan n k'an ka demander n ko ka échange kɛ c'est-à-dire Ivoire soldat minnu b'an bolo ani mandat d'arrêt dalen bɛ mɔgɔ minnu kan ani mɔgɔ minnu bɛ ka Mali déstabiliser n'u bɛ Côte d'Ivoire est-ce qu'il y'a faamu n k'an ka échange kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'u échanger sa i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ nɔgɔya Mali bɛ stabiliser i b'a ye k'a fɔ Ivoire tɛ kɛ jamana ye jamana min n'a bɛ kɛ Mali jugu dogoyɔrɔ ye nin ye o bannen de o de la n kɔni dalen bɛ min na est-ce qu'il y'a faamu n dalen bɛ min na mɔgɔ minnu bɛ ka Mali janfa ka taa Côte d'Ivoire n b'a dɔn caman bɛ sɔn ka dugu bila parce que ko sera niveau min ma Ivoire soldats Assimi kɛlen bɛ k'a demander olu ka échanger an ka mandat d'arrêt an ka kiiri dalen bɛ mɔgɔ dɔw kan a hakili b'a la mandat d'arrêt delila ka da Karim kan mandat d'arrêt dara mɔgɔ caman kan u caman dogolen bɛ Côte d'Ivoire hali activiste malien dɔw tun bɛ Mali déstabiliser k'u to Côte d'Ivoire donc Côte d'Ivoire kɛra yɔrɔ ye n'i bɛ fɛ ka monnaie don Mali la n'i bɛ fɛ ka dimi don Mali la i bɛ taa Côte d'Ivoire mais o ni peuple ivoirien tɛ kelen dɛ o ye Alassane ka politique de ye n bɛ segin a kan peuple ivoirien bɛ peuple malien fɛ peuple ivoirien ni peuple malien bolo bɛ ɲɔgɔn bolo peuple ivoirien ni peuple malien bɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye problème ye Alassane Dramane Ouattara kelen pe de o de la cɛ ka kɛ cɛ ye cɛ k'i jɔ a cɛya jɔyɔrɔ la Assimi a y'a jɔ a cɛya jɔyɔrɔ la présidence ye communiqué kɛ a ye taa présidence ka page kan a bɛ taa Assimi ka discours sɔrɔ a ye kuma min fɔ Nigeria président ye k'u ka taa fɔ Alassane ye an ka mɔgɔ minnu bɛ yan a b'a ka soldats bila mais Mali fɛnɛ ka mɔgɔ minnu bɛ ni kiiri b'u kun kan Mali ka mɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire ni kiiri b'u kun kan Mali ka mɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire n'u bɛ ka Mali déstabiliser ko Alassane k'u minɛ k'u di Mali ma an bɛ échange kɛ kɛlɛ banna kɛlɛ tɛ yen balimaw yɔrɔ a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ bon Assimi ye nin cas de vérité Assimi bɔra ka o de fɔ Ivoire délégation ye donc an bɛ se k'a fɔ halisa an jigi sigilen don transition in na an dalen don transition in na wa malidenw ka to transition in kɔ wa n dalen b'a la k'an ka premier ministre kura n'o ye premier ministre par intérim k'a bɛna déclaration dɔ kɛ bi à partir de 21h an bɛɛ ka bɔ ka déclaration in lamɛn
an dalen do ala kabri fanga dira ma fanga ma jengɛ fɔlɔ pour le moment ama erreur a tagacogo ka ɲi a baarakɛ nɔ kan y'o de fɔ an bɛ a dɛmɛ wa n'a tilala ka discours la an bɛ bɔ k'a commenter wa ka segin k'a fɔ ye nouvelle dumanw bɛ malidenw an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga Dieu merci ça va a ka santé bɛ ka rétablir a bɛ ka rétablir malidenw an tɛna kuma komi kɛnɛya ye ala ta ye mais n kɔni b'a dɔn a bɛna nouvelle duman dɔ mɛn a tɛ mɛn quoi a bɛna nouvelle duman dɔ mɛn a tɛ mɛn Choguel ka ko la donc bɛɛ k'i hakili sigi i m'a ye nisɔndiyalen don parce que n ye nouvelle dumanw de mɛn a ka santé a ye la nisɔndiya donc an bɛna nouvelle dumanw mɛn a tɛ mɛn malidenw donc salamu aleykum m'aw bila yan